mogomi eye baga marala ye a kɛra sa bagan do a kɛra sa sɛw do ni dunan jigina e kan e bɛ dɔ faga dunan in ɲɛ ka kɛ base o bɛ don siriku la wa la nin tɛ siriku ye ni wa bagan fagara sogo de kama sogo nka mɔgɔ baso n'a ye a ka sogo don o tɛ don siriku kɔnɔ o ye dunan fana de ciden ko ni dunan jigina hadamaden kan man kana yuminu billahi wal yawmil akhir wal yaqiru dayfahu ciden ko mɔgɔ min limana ni ala ya ni dollaba i k'i ka dunan bonya bali dunan jigine ka dunan fana tile saba kɔnɔ i seko ye min ye k'o ka ye ciden ye o i ka wajibi yɛrɛ de n'i mo o k'a ye i bɛ junubu sɔrɔ ni seko bɛ min na i dunan jigine kan i seko ye min ye k'a k'a ye min fɛn ni dumuni bonya la o ye ka wajibi de tile saba a ko ni tile saba tɛmɛna sa fɛn kanu ne wajibi t'i kan dunan bisimila ina bonya ni wajibi ye tile saba aw ma ibrahima ka misaliya ye tuma min dunanw jiginna ka malikɛw nana a ye mun kɛ n ko a ye tura de jane k'a d'u ma han o baasi tɛ ninnu na cilen ka hadisa sahalen dɔ bɛ madinanka dɔw mɔgɔw taara fɔ ma ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam sofɛla la u bɔra u ka sow kɔnɔ ciden bɔra abubakar bɔra ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la u ye ɲɔgɔn ɲininka kelen kelen ko kɔngɔ de y'ale bɔ u taara ale ansari madinanka dɔ ka so kɔnɔ u ma sɔrɔ yen u y'a ka muso de sɔrɔ yen kɔfɛ madinanka ɲana a ye mɔgɔ saba sɔrɔ a ko bi mɔgɔ ka dunan ma bonya ne t'aw ye a ye muru ta ciden ko ba min bagan min ni nɔnɔma don n'a bɛ biri kan'o faga ɲɛ dɛ nɔnɔma kan'o faga ɲɛ dɛ a taara ba dɔ faga u ye ka jani u y'a sogo don u y'a sogo jani k'a don donc ka miya ka donc ciden ko a ka sɛba fula ye ma o ko nin nɛɛma min filɛ ɲinɛ lahara laban ɲininka la aw fula bɔra a ka duw kɔnɔ a kɔngɔ kɔnɔtɔ a sagira ka taa aw faale mais ciden n'a ka sɛba ɲininkali min don barikada ɲininkali de don lagosili ɲininkali tɛ wala min ye dunan fana de k'o kɛ mɔgɔw ye ka kantigɛli kɛ dunan fana baasi t'o la mais baasi bɛ min na bunbaji b'a fɔ o ɲɔgɔnna delila ka kɛ ala suhudu saudiya ka masakɛ dɔ ye o y'a sɔrɔ bunbaji bɛ ɲɛmaya la o ɲɔgɔnna delila ka kɛ ye a y'a nankariya kan maana ni mɔgɔ min nana dunan ko dunanba don ka saga in mina a jɔlen ka saga in faga ɲana pour ka joli bɔ a ye o tɛ bɛn o bɛ don siriku kɔnɔ ka saga in fana a ɲana i b'a sɔrɔ saga in tɛ di ale ma dɔrɔn aw bɛna dɔrɔn ka saga fara ale kɔrɔ dɔrɔn ka ɲana ka joli bɔ dɔrɔn a bɛ taa ka saga in dalen to ye a ma faga sogo kama nin ye siriku de nin delila ka kɛ saudiya masakɛ dɔ ye bunbaji y'a nankariya bolo tuma min a nana yiriya de a ko masakɛ yɛrɛ ko non a ko ale ma nin sabati u ye nin kɛ mais ni ale yɛrɛ dusukun kɔnɔ a bɛ nin kɔ bunbaji ko ni kɔni ye nin sabati dɔrɔn a b'i don siriku kɔnɔ a ko ale yɛrɛ dusukun bɛ nin kɔ a dɔw fɔ bunbaji kasira u bɛ taariku la bunbaji n'a bɛ kɔ ne nankari u b'o kɔnɔ wala ka saga faga mɔgɔ ɲana a jɔlen ka na dɔrɔn ka na ni bagan ye ka faga kɔrɔ pour ka bonya n'a ye ka bagan in to ye ale t'a sogo dun yɛrɛ k'a to ye pour ka bonya ni joli bɔ ye o bɛ don siriku kɔnɔ mais n'a fagara pour ka bonya a ka sogo de don dunan fana baasi t'o la ciden n'a ka sɛbaw ta parce que olu y'a baara kɛ anw to ala b'an ta ɲininka de nin nɛɛma kɛri ye yala y'a barikada kɛ ou ma barikada kɛ n'a y'a sɔrɔ i y'a barikada kɛ a filɛ n'a y'a sɔrɔ i ma barikada kɛ junubu b'i la i bɛ minɛ n'a ye ko an balima dɔ ko n'ale ye sali kɔrɔta kɛ n'a ko la ilaha illallah misiri jama bɛɛ b'a fɔ la ilaha illallah anw t'a fɔ jama bɛɛ parce que waati bɛɛ ka mɔgɔ gorobali fɔ bɛɛ bɛ nin kɛ ou bien jama bɛɛ bɛ nin kɛ an b'an yɛrɛ kɔlɔsi parce que a kɛra cogo cogo misiri la dɔw de b'a kɛ dɔw t'a kɛ mɔgɔw dɔw b'a fɔ a nɔfɛ la ilaha illallah
donc o tebbe o yebbiriya salli korta yere fule yala salli korta baga iba la dege ba ube ta la dege sosoli nanara do ko bolo do ko ibe salli wele likela la dege chugomi salli korta baga fana be la dege ko parce que cide nye salli korta wore ko salli wele bayna kullu azanini sala do ko ay la degeli nana salli wele de la me salli korta ibi dade de ita jabi wala ki kan korta na la ilaha illallah donc lesri to la dinal ah bo ko doko ko ewa ni almami nana jo tapika de ha ewa ko min nyini ga ko ni almami nana jo tapika de alebe iqamate bo ko ewa doko ay ni almami kumbora duraka iqamake o ciden ko la taqumu hatta tarawuni akwa kana wuli fo kinye bilali tumbe ciden koroshi na ya ye ciden bora duro donc abe salli korotak mi nimbe mi almami boro ye salli korota wa nana jotta pika salli korra basi sitenina parce que hadisa unana ka fo min ye salli korota ko be almami de bolo almami de be salli wala nyamariya ha ko salli korta nyamaru be almami de bolo wala na nyamaru be almami bolo na nana da bi nyamariya ika salli korta wa kerasa almami boro ye salli korta o anana jotta pika ye salli korsa basi sitenina ha kale bal masul wala wara be no fala fadri asadin to kaka kedin ka fadri ke ka tilin ko wala ko kale ko ma ko akal asma do ka ko ko de sumay mo ko abal ale wa ni mo ko kelende do wa ube nyin kale wore do mo ko abal ma do be na le salli wole ko ale be ewa arakatal fajiri teleya ko jugu ko ale ko kana teleya wo ko ayi sunna ya arakatal fajr ka taliyade awo anyo fo ya woddo ko arakatal fajr ale ni sunna ni nafila to bora nyon ko kere fe ndo be aleye ka bo nafila to la ale arakatal fajr hari tamato ni be tamala ale be salli arakatal fajr sunna ya ka ale no ya de ita ale janya men no ya min do wajibu fana ka dafala kumbele mina ka dafa sujuro ka dafa kala munun kanka ka kono ka fatiha kala arkan fulo kal qul ya ayyuhal kafiruna faraka arkan fulanna ka fatiha kala ka qul huwallahu ahad faraka ube waqatu dola arkan fulo fatiha ko fe qulu amanna ko faraka kata yallaba arkan fulana qul ya ahlal kitab ko fara fatiha ka kata laba bunu siminu ko iba no ya men no ya min do wajibu munun ka kaya kono wajibu fana ka dafa de ana ke ni kumbele mune te dafa sujuru fana te dafa kalawun te dafa tayate dafa o fana te de iba ka wajibu dafa re me ita le danya de komito ha wa alaykum salam bi hakke ha ni folo tumbe ko febe ha bo ko ni sungalo nana an kanka munke ka sungalo tonobo folo alanya siranya ka sira alanya gundo ani bange an ka sira alanya alaye wajibu munun bilanka ku ke ayam fatanya abo minna ku toy ambe sungalo tonobo ni o folo de alanya siranya fulana dusukun kalasi kan dusukun kalasi bato an ka ko namba ke sungalo kono aka keni dusukun kalasi ko ye fulana sabana yere jeja ka ke bato la ci siri ka ke parce que mo chama ni salon sungalo ye nyinan sungalo maye mo chama ni salon sungalo bato ke ka sunke nyina ube choko werela sungalo bato te se ka ke ula jarabilendo ni banawye ube fenwurawye wala ambe min fo adama dawnye o yen nununde kwa surunya a bebe nunu sabayin kono kasiralanye
ka dusukun kalasi ka cɛsiri kɛ i seko bɛɛ bɛ se bato la sunkalo kɔnɔ i k'o kɛ sinɔgɔ caman sunkalo kɔnɔ Seku Salihu Fawzani k'o ye perdi de sunkalo sunɔgɔ caman o ye perdi de dɛ o ye kasara de mɔgɔ kɔni i hakɛ bɛ sinɔgɔ hakɛ min na pour que farikolo hakɛ d'a ma ka lafiya i bɛ se k'o kɛ mais ka sunkalo tile bɛɛ kɛ sinɔgɔ ye o ye perdi ba ye o bɛ sunkalo su bɛɛ ka kɛ sinɔgɔ ye o ye perdi ye dɛ terete wagati do cɛsiri wagati de do an ko sarafu tun bɛ an y'a fɔ cogo min Imamu Nasafi a ye tun bɛ kuranna jigi sunkalo kɔnɔ siɲɛ 60 a bɛ kuranna jigi sunkalo kɔnɔ Seku Salihu Fawzani ko olu yɛrɛ denmisɛnniya wagati o y'a sɔrɔ Saudiya mɔgɔw ma fari faga diɲɛ damu ma don mɔgɔw la a ko olu yɛrɛ tun bɛ kuranna jigi sunkalo tarawihi kɔnɔ siɲɛ 4 n'a de ani sunkalo banni bɛ bɛn ɲɔgɔn na siɲɛ 4 tarawihi la kuranna tun bɛ jigi Saudiya tarawihi kɔnɔ fariw nana faga sisan sarafu n'u ka bere hari mɔgɔkɔrɔbaw san 80 mɔgɔw san 90 mɔgɔw san 70 mɔgɔw u n'o kɛ bere de bɛ taa misiri kɔnɔ ka sinsa kan ni kuranna bɛ jigi n'u ye bere ka sinsa kan ka sali pour n'u tun b'u yɛrɛ jija sunkalo kɔnɔ k'u cɛsiri sunkalo kɔnɔ donc an kan jija cɛsiri la sunkalo kɔnɔ nin kalo ba in an bɛ se ka tɔnɔ bɔ cogo min a kana taa kan da k'a sɔrɔ an ma tɔnɔ bɔ jɔn b'a bali ka taa bon n y'a faamu cogo min ko cɛ dɔ de ko muso fila b'a bolo i m'o de fɔ bon n'a bɛ taa misiri la n'a bɛ muso fɔlɔ dɔn na i m'o de fɔ muso fɔlɔ ni muso filanan n'u bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ misiri la mais n'a bɛ muso filanan dɔn na jɔn b'a fɔ ko ale tɛ taa nɔfɛ ko filanan de bɛ ban ka taa ko parce que a bɛ kɛlɛya ko ale dɔw a n'a ka sinamuso kana bɔ ale nɔfɛ ka taa o tɛ yan bon min ye nafila misiri sali wajibi tɛ muso kan muso b'a ka suwa de la misiri sali la wajibi t'a kan ciden ko de ala ka jɔn musow n'o y'a ɲin'aw fɛ k'u bɛ taa sali misiri la a kanu bali misiri sali tɛ wajibi ye muso kan n'a diyara ya ka taa n'a ma diya ka sali la ka so kɔnɔ alayhi salam fajiri bon ko ale ye ɲininkali min kɛ fajiri kɔfɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔw dɔ bɛ na misiri la u ma rakatali fajiri sɔrɔ u ma sali mais u nana misiri la u ye alimami ni jama sɔrɔ farida kɔnɔ i bɛ fara alimami ni jama kan ni sali banna i ka arakatali fajiri b'u sara mais ko ni mɔgɔw ni salamu bilala dɔrɔn direct u bɛ wuli k'u ka arakatali fajiri de sali u tɛ nafila kɛ o ye kataw de o ye kataw ye an b'o ye mɔgɔw bolo misiru la kataw dɔn n'a ye salamu bila i ka farida kɔfɛ jikiriw kɛ de fɔlɔ n'i ye ajikaru ninnu kɛ farida kɔfɛ jikiriw n'u ye olu kɛ ka ban wala i ka arakatali fajiri i bɛ wuli k'u sali i y'a dɔn arakatali fajiri dɔnnikɛbagaw bolo kuma fila b'a la dɔw ko i k'a bila arakatali fajiri n'a taara k'i da bon i kana sara o nɔ la i k'a bila ni tile bɔra i k'a sara dɔw ko ayi ni salamu bilala i ka jikiriw kɛ dɔrɔn i ka arakatali fajiri sara
ni fula be ni mo ya kelen ke derila bala don ke ba yu sabati ne min kanyi ika sara no la wode kanyi ka teme ka bila ni tile bora parce que ni tile bora ibe se kanyina ibe se ka sugula ko wore ibe se ka doala ate se ka salli donc min kanyi ni salamu ko ni kera dro iye ka jikiru ke ika rakatal fajr salli parce que ci de nyere yeddo sabata ka ci do ewa sogoma salli len ko fe ci de mulila anya bala be salli ci de nya kono atilale ako sogoma ye nani dewa ako ayide ne ma rakatal fajr de salli nyo ulu de sara ci de ma fe fa ya sabati wala farda ko fe doro rakatal fajr be se ka sara me ika yiridu de ke folo zikru munum be ke farda ko fe ulu de ke folo ni ye ulu ke wakati me wala ibe arakatal fajr kan fula ibu salli na ya sore mu salli fana ko fe nafila bo chogola ni salamu bilala doro kana wuli ko be nafila yi salli ika zikru ke de folo zikru ko fe wala ibe wuli ki kan nafila salli anyuma ika boyi no la ka salli ube ika kuma bilawno nyogonche ni be nafila munu salli ko fe سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مغمي أي بغا مرلاي أكيراسا بغاندو أكيراسا سيودو ندونا نجينا إكا إبه دو فغا دونا ينيكا كباسي وبدو سيركولاوا la ninte shirku ye ni ewa bagan fagara sogo de kama sogo nka mogo basuna ya ka sogo do o te do shirku kono o ye dunan fana de ciden ko ni dunan jigina hadama denka man kana yuminu billahi wal yawmil akhir wal yaqirru dayfahu ciden ko mogo milli manani ala ya ni dollaba ikika dunan bonya bal duna njigine ka dunan fana tile saba kono ise ko menye ko kay ci de nyo ka wajibi rede ni mo o kaye be junubu so ni se ko be minna i dunan jigine ka ise ko menye ka kaye mi fenni dumuni bonyala o e ka wajibi de tile saba akone tile saba temena sa fen kanu ne wajibi tika dunan bismillah na bonyani wajibi tile saba e awma ibrahima kam misala ya tumame dunan jigina ka malika wunana yemunke ko aye tura de jane ka duma o bachite nonu na jiren ka hadisa sahalen do be madinan ka do mo tarafo e machide nyere sallallahu alaihi wasallam so felala u bora u kaso kono jiren bora abakar bora yenyu on soro yorola u yenyu on nyini ka kelen ko kongo de ya lebo u tara ale ansari madinan ka do kaso kono u ma soroye uya ka muso de soro ko fe marinan kanya na yi mo saba soro akobi mo ka duna mabonya netawiye aye muruta ewa chidon ko bami ewa bagami ni nono ma do na be biri kano fakanyede nono ma kano fakanyede atara ewa bado fakawiye ka janu ya sogo do uya sogo jani ka do donc kamiyaka donc ciden ko aka seba fulay ma ko ni nema min fulay ni la gara la banyini kala aw fula bora aka du kono akuno kono to asagira kata u fale me ciden aka sebo ni kali mindo barikada ni kali de do la gosiri ni kali te wala minye ewa dunan fana de ko ke mugo ye ka kantigele ke dunan fana basi tola me basi be minna bumbaji bafo on do nyigona de la ka ke ala suudu saudiya kama sake doye wa yasur bumbaji be nyema yala wonyo ona della ka ke yo ya nan kariyaka mana nim mo mu nana duna ko dunam bado ka sagay mina a jole ka sagay faganyana pour ka joli boye o tebbe o be do shirku kono ka sagay faganya anyana iba suru sagay te di ale madro aw bena dro ka saga farale ko dro kanyana ka joli bodro abeta ka sagay ndalen toy ama faga sogo kama ni nye shirku de nin della ka ke saudiya masake doye bumbaji ya nan kariya bolo tumami anana iriyadi ako masake nyir ko no ako ale man ni sabati uyen nin ke men ni ale yire duskun ko na bennin ko
bumbaji ko ni ko ni en sabati drobi do sirku kono ako ale yere dusukun ben nin ko ado fo bumbaji kasira be tare gola bumbane ndi nabe ko kone nan kare wo kono wala ka saga faga mo nyana a jole kana dro kana ni baganye ka faga koro pour ka bonyana ye ka bagayin toye ale ta sogo du yere ka toye pour ka bonyani joli boye o be do sirku kono mais na fagare pour ka bonya ka sogo de do dunan fana basi tola o ciden na ka sebo ta pasigulu ya barate anto alaba anta nyinen kare ni nema keriye yala ya barikadake uma barikadake na ya suriya barikadake afule na ya suri ma barikadake junubu bila ibe minanaye